EID espace d'interpellation démocratique ma tɔɲɔnenw olu ka degun ɲɛfɔli kɛnɛ don wasa u ka hakɛw bɛ se ka sigi u ma cogo min na kɛnɛ sigira sen kan ka nun don ka bɛn arabadon desanburu kalo tile 30 ma CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na ɲina u bɛ atako 29 de ko fɔ o de y'an don k'an ye bakuruba kunnafoni na kunnafoni wɛrɛw bɛna fara kunnafoni min k'a ka walawalali k'a la aw ye ni laseli senfɛ a y'aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw foli ni waleɲuman dɔw bɛ ɲɛsin aw kɛlɛkelen na bɛɛ lajɛlen ma fɔ yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna a k'aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kunnafoniyaw ni diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw la i n'a fɔ komi an ye aw tulo lasɔmi an don kan na EID o ye espace d'interpellation démocratique de maa tɔɲɔnenw ka se ka kuma di u ma u k'u ka degun ɲɛfɔ wasa fɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ fɛ cogo min na k'u segin u ka hakɛw kɔnɔna na k'u ka hakɛw lasegin u ma sigi yɛrɛ baaraw nu donna ka bɛn arabadon desanburu kalo tile 30 ma CICB ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na ɲinanta in o bɛ atako 29 de ko fɔ kɛnɛ ɲɛmɔgɔya n'a bonya n'a karama o talen don ka kalifa Mali jamana minisiri ɲɛmaa la a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ a nɔnabila la kiriko minisiri fɛ Abdul Karim Sako ani Ibrahim Kulibali Sherifila TV Jabaraniso tɔgɔ la olu ye baara in seereya. Nin kɛnɛ in sigila an ka jamana kɔnɔ kabini san 1994 u ko min ma nansarakan na espace d'interpellation démocratique EID n'o de ye k'a fɔ jamanadenw kana u sara jamana marabaw la dani da gɛlɛya minnu mana kɛ k'u sɔrɔ jamana foroba cakɛdaw la n'u ko administration kana o gɛlɛyaw dayira ɲɔgɔn na kɛnɛ kan yan nɔ walasa marabaw ani maradenw u ka bɔ ɲɔgɔn kalama gɛlɛya minnu bɛ jamanadenw kan jamana foroba cakɛdaw sira fɛ n'u ko a ma administration kana o gɛlɛyaw o dɔw fɔ nin kɛnɛ in kan jamana marabaw yɛrɛ ka se k'a dɔn jamanadenw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ u mako dilanli kama jamana foroba cakɛdaw la ni kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛnla ka sigi jamana ɲɛmaaw fɛ o kama maa o maa bɛ tɛ i mako ɲɛ jamana foroba cakɛda la ni gɛlɛya min y'i sɔrɔ nɔ jamana kɛmɛ ka sira min yira o de ye k'a fɔ médiateur de la république i bɛ wuli k'i ka damakasiw ta k'o de sɛgɛrɛ o b'a lase jamana yɔrɔ la minnu kan ka fɛɛrɛw tigɛ ni kɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛnlen don o de kama san o san a bɛ sigi sen kan nin ye atako 29 ye an ka jamana kɔnɔ. Donc débat démocratique de do c'est-à-dire médiateur de la république bɛ mɔgɔw ka plainte enregistrées contre l'administration. C'est uniquement contre l'administration et les administrateurs. Donc, à bɛna fɔ kɛnɛ kan plainte ninnu bɛ recensé a bɛ yira ministère minnu concerné don. Donc, u b'a essayer ka kow dilan ka sɔrɔ a ma se nin kɛnɛ kan. Nin kɛnɛ kan ni tɔ mun tora u bɛ hakɛ dɔw sugandi ka n'o da kɛnɛ kan ko bɛn journée du droit de l'homme ma n'o ye le 10 décembre ye ka n'a walawala k'a yira ko Mali la ko kow bɛ ta la ba la faamaw fɛ. Ni administré ni dankarlu ka droit la dabu bolo bi se ka taa da minnu Congo donc ko in kɛra o de kama et puis an y'a ye taux de résolution problème minnu mana se u ma c'est résolu à 95-96%. Madame la médiatrice a y'o de fɔ donc fɛn min don fɛn ɲuman don a cɛ ka ɲi ka kɛ c'est-à-dire administré ni administration cɛ quoi donc a bɛɛ kana kɛ kiritaga ye quoi kiritaga a ka jan kɔlɔlɔw b'a la donc tanko b'a la mais nin ko in c'est un dynamisme entre le gouvernement et le gouvernant baaraw bɛ kɛ bɛnkanw bɛ ɲini médiation bɛ ɲini avant que an ka se nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ in kɔni ye ka spectacle ma yɔrɔ de yira ka yira ministre bɛ la ka répondre kɛ donc ça montre que gouvernant ni gouvernew médiateur bɛ ka baara kɛ k'u ka hakilinaw yira quoi ni dankarila mɔgɔ mun ka ko la donc administration bɛ interpellé administration fana n'a interpellé la médiateur b'a suivi ka résolution lajɛ ni problème est réglé la. Fɛn min ye médiateur de la république ye a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔliw la jamanadenw nana damakasi min kɛ ale ka cakɛda la ka ɲɛsin jamana administration ma ko n'i y'a ta 100 o 100 90 n'a kunkanfɛn fɛɛrɛw sɔrɔla o bɛɛ lajɛlen na médiateur de la république bɛ se ka min seereya ko nin b'a yira k'a fɔ nin kɛnɛ in a ye nafa don jamana kɔnɔ k'a dɔnniya k'a fɔ nin baara in a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn décembre kalo tile 10 ma o min ye don ye ni diɲɛ tɔnba kɛmɛ ka min kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin adamadenya hakɛw la kɔlɔsiliw ma n'u ko a ma journée internationale des droits de l'homme.
dungu juguya kɛlɛli o dɔgɔkun ɲɛnamayali baaraw nun donna Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ka bɛn ni tarata desanburu kalo tile 9 ye. Sigi in bisimilara Mali kiriko minisiriso de la. Semaine nationale de lutte contre la corruption dɔgɔkun kelen de don min ni a ɲɛnamayali bi don desanburu kalo tile 9 o ɲɛnamayali hukumu kɔnɔna na ni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min tara diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ yuruguyurugu ani dungu juguya kɛlɛli don ye. Mali jamana y'a kanu ka dɔgɔkun mun ta wasa ka se ka yuruguyurugu ani dungu juguya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Ɲinan ta dakun o bɛna sigi fɛn min kan o de ye cogoya min na malidenw se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka yuruguyurugu ni dungu juguya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min sini ɲɛsigi ɲuman o bɛ se ka labɛn. Mɔgɔba caman olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka kiriko minisiri lamɛn a kɛra Sadio Sidibe ani Samba Traoré ka ɲininkali galama la. Dɔgɔkun ni ka se yuruguyurugu kɛlɛli ma a b'an ka jamana kɔnɔ kabi san hakɛ dɔ a bɛ san 15 bɔ a b'an ka jamana kɔnɔ diɲɛ lasigi mɔgɔw kelen bɛ ka nin dɔgɔkun nin ta ka kɛ dɔgɔkun ye mun kan ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛli dɔgɔkun ye. Donc a dɔgɔkun ni a sigikun ye mun ye ka yuruguyurugu kɛlɛ ka jamanadenw k'u ladɔnniya yuruguyurugu conséquences kan yuruguyurugu mafiyɛnw ani yuruguyurugu bɛ tiɲɛni mun don jamana kɔnɔ. Donc yuruguyurugu bɛ tiɲɛni mun don fasodenw kan ani faso yɛrɛ kɔnɔna na. Bari ni mɔgɔ min ko ko yuruguyurugu i ko ko taaɲɛ segin kɔ. Ni mɔgɔ min ko yuruguyurugu i ko ko adamadenya mafiya. Ni mɔgɔ min ko ko yuruguyurugu i ko ko jamana segin kɔ. Donc dɔgɔkun ni a sigikun ye mun ye ka kɛlɛ kɛ yuruguyurugu bɛ se ka ban cogoya min na jamana kɔnɔ pour que jamanadenw k'a dɔn yuruguyurugu bɛ tiɲɛni min don jamana kɔnɔ. Donc a sigikun y'o ye 9 décembre bi tun ye lancement ye. Bureau du vérificateur général o kelen bɛ ka activité caman mada. Cour suprême kelen bɛ ka activité o mada. OCLEI o kelen bɛ ka activité o mada. CENTIF o kelen bɛ ka activité o mada. O bɛɛ ye ni semaine nin kɔnɔna na. Alhamdulillah jaabi mun sɔrɔla bi ni ye hakili ta ka ni ye a lajɛ hakilimana i b'a fɔ ko a jaabi ɲɔgɔnma deli ka sɔrɔ. Plus de 400 milliards o de sera ka bɔsi mɔgɔw la. N'a fɔra plus de 400 milliards hakilima b'a tɔ faamu. A fɔra fana ko yuruguyurugu birifini tɛ mɔgɔ la tugun dɛ. Birifini tun bɛ mɔgɔw la ko immunité o banna dɛ. I kɛra mɔgɔ ye n'i ye yuruguyurugu kɛ sisan nɔ hali comme on appelle fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko immunité bɛ mɔgɔ dɔw la c'est à dire que ka ni n ko n bɛ exemple ta a bɛ se ka fɔ ko immunité tun bɛ députéw la a bɛ na nin tɛ minɛ tan o banna dɛ o tɛ yen o fana ka bɔ a la yuruguyurugu n'i ye yuruguyurugu fɛn don fɛn fɛn na o bɛ se ka minɛ bi sariya ko fana i bɛ yuruguyurugu fɛn ta n'i y'a ta ka taa dogo banki la a bɛ se ka minɛ ani yuruguyurugu bɛ ɲɔgɔn na ani yuruguyurugu tɛ ɲɔgɔn na ni e kɔni nɔ minɛna dɔrɔn fɛn fɛn b'i bolo sariyaso dɔ bɛ yen bi a bɛ se k'a minɛ société civile b'a la légitimité traditionnelle b'a la minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛ olu mɔgɔw fana olu b'a la nin semaine nin bɛɛ de bɛ ka i se ye min ye k'o kɛ a cogoya la nka a bɛ denmisɛnninw de fɔlɔ bolo bari yuruguyurugu ni a thème yɛrɛ y'o de ye. Ayiwa aw bɔra ka semaine nationale de lutte contre la corruption ni o ye yuruguyurugu ni dungo juguya kɛlɛli dɔgɔkun ye o
ko labɛnba jɛkulu ɲɛmɔgɔ de ka dantigɛli lamɛn sisan nɔ kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Mali jagokɛla mangamaw olu ka jɛkulu Union des associations de commerçants détaillants du Mali ani Africa Sen u jɛla k'u bolo di ɲɔgɔn ma wasa ka se ka sugu belebele labɛn u k'a ma foire de fin d'année fiyama a ta ko sabanan o de baaraw u bɛ labɛnw bɛ sen na a ka kan ka daminɛ décembre kalo tile 12 ka taa se janvier kalo tile 5 ma kɛnɛ bɛna sigi sen kan stade du 26 mars la yirimajɔkaw fɛ yen nɔ kunnafoni yɛrɛ dira kunnafoni di kɛnɛ dɔ de kan min ni a ɲɛnamayara ko labɛnba jɛkulu ninnu fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ foire ba in sen fɛ ko caman labɛnnen don i n'a fɔ komi concert bɛna kɛ défilé de mode bɛna kɛ dumuniko olu sabatilen don restauration bɛ yen nɔ ka se denmisɛnninw ka jeux ma o n'a ɲɔgɔnna caman an ka jɛ an ka lamɛnli kɛ. Donc, neni association union des commerçants détaillants anolu de sera ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu walasa an bɛ se ka nin ɲɛnajɛba in boloda cogoya min na Bamakɔkaw ye. Donc o de foire de fin d'année u bɛ deli ka kɛ fɛba tila mais ɲinan an y'a décider k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ deli ka Bama kɛ fin d'année la an fɛnɛ ka exposant ni fɛnw b'an bolo an bɛ deli ka kɛ cinquantenaire la donc an y'a sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamu. En gros, sani bɛɛ ka taa i dama bɛɛ ka ka ko kɛ a dama et puis mɔgɔw bɛ clan pourquoi an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'an fanga fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka ɲɛnajɛba in boloda yan nɔ nin suguba in o de ye foire de fin d'année in ye donc an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛna a daminɛ ni Ala sɔnna ma le 12 décembre an bɛna a daminɛ Esplanade 26 mars la yan nɔ et a bɛ ban ni Ala sɔnna a kun bɛ cɛ ni Ala sɔnna ma le 5 janvier. Donc au kɔnɔna la an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka na an ka ko diya an bolo bɛɛ ka bɔ ka na diya an bolo parce que fɛn min don an bɛ k'a dabɔ olu de kama fɛn min don c'est pour que bɛɛ ka se ka na indi lafiya yan nɔ ka munumunu ka na k'a jira diɲɛ na fɛnɛ k'a fɔ yɔrɔ b'an fɛnɛ bolo Mali la yan nɔ an bɛ se k'an ɲɛnajɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka sanu kɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka feere kɛ yɔrɔ min na min b'a jira fɛnɛ diɲɛ na k'a fɔ ko Mali ka di an ka jamana ka di an ka dugu ka di a jalen don donc vraiment ni foire in bɛ o de jira kosɛbɛ donc an kɔni bɛ an ka laɲini ye mɔgɔw ka bɔ ka na an ka ko diya an bolo walasa vraiment bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la donc denmisɛnninw o mɔgɔkɔrɔbaw o minnu bɛ so kɔnɔ bɛɛ ka bɔ ka na fiɲɛ sama yan nɔ yɔrɔ min don poussière t'a yɔrɔ la vraiment c'est agréable donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka na artisans bɛ yan nɔ minnu bɛ feere kɛ sugu kɔnɔ u bɛɛ nalen don ka na u gɛrɛ u ka clients na walasa a ka se ka musique ni fɛn caman bɛ yen nɔ ka profiter o bɛɛ la et en même temps a ka se k'a ka sanu ni feerew kɛ nɔgɔya kɔnɔ ani basigi kɔnɔna la. Kunnafoni nasira wɛrɛ kan Ala ma hinɛ na Elage Ame Ɲagna a ka fatuli kɛra ka bɛn kari tɛmɛnen ma novembre kalo tile 30 Senegali jamana la a duguba la Dakar k'aw ladɔnniya k'a fɔ janaja baaraw ni o ye suturaliw ye olu kɛra jumadon décembre kalo tile 5 Kayi mara kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna la yan nɔ a ka suturali kɛnɛ kan Ɲagla bɛɛ lajɛlen u ye foli ani barikada ani tanuni ni ko ɲuman dɔn lase bɛɛ lajɛlen ma o ma ni o de ka dɛmɛ ye u lasɔrɔ u ka ni lajarabi waati kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ an ka taamadenw olu tun ye Alhamidu Badini Usman Kan Buya Kulibali Fuseni Keita ani Yusuf Diallo. Dimanche novembre kalo tile 30 tɛmɛnen Senegal faaba la Dakar dali masa ka wele sera a ka jɔnzanuma mɔ Kayikaw ka Elhage Bahame Ɲanga ne Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jakulubaw Conseil islamique de Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jakulubaw groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madane Haidara jɛ ɲɔgɔn sɛbɛ kundu ka sido san 90 ani san 6 la araba décembre kalo tile 3 an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhage Bahame Ɲanga a fure bɔra Senegal faaba Dakar dafɛ panguru na ni ngana jigi ka yi panguru jigin kɛnɛ na a bisimilala a ka dudenw fɛ balimasiraw fɛ kanuɲɔgɔnw fɛ jɛɲɔgɔnw fɛ minnu ɲɛmaya kun bɛ ka yi marabolo ɲɛmaaba
monsieur le gouverneur général de brigade Moussa Soumaré bolo juma décembre kalo tile 5 anga cɛkɔrɔba ɲuman El Hadja Ba Hame Nyanga aka denbaya la k'a legal segu kina janaja kɛnɛw sigira min denbaya kunbɛ diinɛ ko ni bado ko ni laada ko ministre bolo Dr Mahamadou Umaru Kone ale nangume k'a kɔnɔ jamana ɲɛma tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin jamana maaba yi mɔ fasojɔla yi mɔ jamana den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye président de la transition général d'armée Assimi Goïta a y'an bila ka na kunu lamisa ko an kana an fa ba Hame Nyanga ka su ka kɛnɛ kan bi juma yɛrɛ ye su dolon ye an kumana jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira ko ale fa le banna k'a fɔ Mali fa le banna bi san 96 an ye premier ministre fana ka foli kɛ ani gouvernement bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ ka yira k'a fɔ ba Hame Nyanga a ma sa a tununa anw na ka d'a kan a den min b'a kɔfɛ jamana min b'a kɔfɛ jamanaden min b'a kɔfɛ a ye lamɔko ɲuman min di an ma o bɛ an bɔ walasa an ka se ka jamana ka hɛrɛ ta an kunkolo la ka se n'a ye a se yɔrɔ ɲuman na. Juma seli kɛlen kɔ seli kɛra an ka cɛkɔrɔba ɲuman El Hadja Ba Hame Nyanga kan silamɛw bɔra diɲɛ fanda 4 bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka sɔrɔ k'a da a da yɔrɔ laban la a ka so legal segu kina k'a kɔnɔ. Anw bɛ bɛɛ fo ka duna silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka damina Cheikh Umar Futiyu ka zuriya ka Talosi bɛɛ fo ka duna sirifula bɛɛ fo ka Mali silamɛw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Kayi silamɛw fo ko ni balimaya o ni silamɛya ko degun mun nana a kɛra bɛɛ ka degun ye duna bɛɛ ye fɛn dɔ resenti ko de la n b'a fɔ ko alhamdulilayi Ba Hame ye bɛɛ de ta ye bɛɛ de ka Ba Hame tagara bɛɛ de perdera fɛn dɔ la mais Ala mana mun kɛ tɔnsise ko t'o la awɔ ni yɛrɛ fana ye Ba Hame ka laɲini dɔ de parce que a ye fɛn fɛn baara duna kɔnɔ diina ka hadamadenya dilan ka maayaw dilan do de tɔnɔ filɛ nin bɛɛ y'a dɔn a ye bɛɛ nana a segin a ma donc anw b'a fɔ dɔrɔn alhamdulilayi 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 saya ka go de mais Ba Hame ta in bɛ ko an fɛ an bɛ Ala barikada an bɛ Ala barikada an bɛ Ala barikada an bɛ kira wale ɲuman tɛ se ka bɛɛ remercier quoi mais Ala ye mun yira anw na waajulu don Ba Hame o sugu ka taa ɲani a kɛra anw ma waajulu ye ka taa Senegal jamana kan ka se fo Kayi an ye mun ye a bɛ mɔgɔw kun saya la Ala k'a nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ remercier encore au nom de toute la famille Nyanga ka bɛɛ fo vraiment bɛɛ y'i seko kɛ ka karamɔgɔw fo u minnu y'a jɛɲɔgɔnw ye kuranɛkalanw kɛra fidaw caman kɛra bɛɛ y'i seko kɛ donc alhamdulilayi dɔrɔn Ala ka hinɛ Ba Hame la Ala ka yafa k'a ma ka dayɔrɔ sumaya ka hinɛ an ka silamɛ suw bɛɛ lajɛlen na k'u kɛ kira jɛɲɔgɔn ye k'u kɛ kira sigiɲɔgɔn ye hakɛto bɛ n'i kan sallallahu alaihi wasallam. Bonyamasegi na siraw fɛ wale ɲuman dɔn foli kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madani Haidara mo ale min kun gɛnkun bɛ ka cɛkɔrɔba ɲuman El Hadja Ba Hame Nyanga bila a faya jɔyɔrɔ la a nɔna bilalen kun do kɛnɛ kan n'a ka wolokansigi ye a Seyada Sherif Ahmed Tijani Haidara ka ɲini sirifula fɛ u ka nin message na se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherif Madani Usman Haidara ani Ba Hame jɛra Ala kama kira kama diina kama mais Ala bɛ taamaserew yira mɔgɔw la Ba Hame bɔra yan ka taa Dakar Sirifukɛ t'a kalam Sirifukɛ bɔra yan ka taa Dakar ani Ba Hame tɛ ɲɔgɔn kalam u selen yen u fila bɛɛ la k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Dakar
Sirifukɛ y'i sen ta a nana Bahamɛ fo a natɔla a ye Bahamɛ sama parfum na ni dun ko parfum kɔrɔ Ala k'i kasa diya anw yɛrɛ tɛgɛ ka segin kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ bɛ taa Sirifukɛ fo a n'a bɛ kuma téléphone Ala y'a kɛ fatuli kɛra Sirifukɛ ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye ko n fa ye n janfa parce que foyi tun tɛ Bahamɛ la bana t'a la waati de sera dɔrɔn a nana depuis hôpital a nana ɲa da fure kan dugu jɛra janaja koli bɛ kɛ tuma min na Sirifukɛ nana fana a n'a denkɛ Iba fure sera Kayi a denkɛ fɔlɔ bɔra Bamakɔ ka na bɛn ni janaja ye Kayi Sirifukɛ ma tɔ to dɛ télé équipe bɛ yan une semaine foyi ma fu kɔ toute une équipe entière sonorisation min tun bɛ yan Kayi encendir de y'a nati manu kɔnɔ an bɛ se k'u sara ni mun ye mais mɔgɔ i ka kan ka mun kɛ i b'o de kɛ karamɔgɔ ka kan ka mun tun kɛ a y'o de kɛ anw y'a ye denbaya anw y'a ye silamɛw y'a ye duna y'a ye mais ni Bahamɛ taara karamɔgɔ dɔw bɛ yan foyi ma tiɲɛ jigiyaw ma tiɲɛ du ninnu kɛra kelen ye parce que kanu bɛ nin kun de la donc anw mana n'an ma Bahamɛ n'an ye karamɔgɔw dɔw ye a b'an hakili sigi jigiyaw bɛ sa karamɔgɔ fana k'a dɔn k'a frɛrɛw bɛ yan Bahamɛ tɛ yan mais a frɛrɛw bɛ yan donc foyi ma tiɲɛ du ninnu ye kelen ye Hayisa taa ka segin mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ tɔgɔmali mun b'an ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'a kɛ badabada ye vraiment ka Sirifula bɛɛ fo k'u Hayidara parce que sabula Bahamɛ ye Sirifuw kanu Sirifuw y'a lɔ a ye ka Hayidara ko merci n bɛ dugawu mun ta dɔrɔn toujours Ala ka karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an kɔrɔ Ala ka kɛnɛya dafalen d'a ma Ala ka silamɛw mɛn jigiya la taga ni ka segin n'a kun na a ka jigiyaw dafa merci beaucoup Ala jɔn limaniya jɔn maa min y'a seko kɛ jamana in jɔli la fonesere in min ka fonesereya ni danda la a welela dabama fɛ k'a si don san 96 la an bɛ jɛ ka dugawu don kɛ badada dali Ala ko nɔgɔya an ka cɛkɔrɔba ɲuman Elhaji Bahamɛ Ɲangi ye dali masaka badabada dali nɔgɔya Bahamɛ Ɲangi o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ale bɛ nana walawala ɲɛ Faransi jamana ye Benin jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka Benin jamana fanga kisi Faransi kan fɔ jamana kunnafoni di sɛbɛ caman ka fɔ la Faransi jamana jɔyɔrɔ bonyana Patrice Talon ka fanga kisili la décembre kalo tile 8 Faransi kan fɔ jamanaw caman ka sɛbɛnni bolila o de kan u y'a yira k'a fɔ kabini manga daminɛna Benin vaba la Patrice Talon ka fanga nɔfɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ladɔnniyana a la nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ Patrice Talon fɛ ko Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma ye a jira Patrice Talon na k'a fɔ a k'i hakilina tigɛ Faransi bɛ a kɔ ko in na ko yɔrɔ bɛɛ ko Emmanuel Macron ye Faransi jamana lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen force spéciale bila ka jigi Cotonou Benin vaba la k'i banamini yɔrɔ caman ni lasɔrɔli cɛ o kuma kelen fɛnɛ na ko Faransi jamana surasiya tun bɛ ka kunnafoni fɛnɛ di Patrice Talon ka kɛlɛcɛw ma dugu ma ko bawo ko Faransi jamana pankuru min bi kunnafoni ɲini ko ye tile mumɛ bɛɛ lajɛlen kɛ munumunu zalo la Benin vaba Cotonou na ka se ka kunnafoniw fara ɲɔgɔn kan ka di Patrice Talon ka kɛlɛcɛw ma o fɛnɛ dafɛ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ye wele bila Nigeria jamana ɲɛma Bola Tinubu mo a ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka kɛlɛcɛw bila ka na Benin jamana kɔnɔ ko Nigeria jamana ɲɛma Bola Tinubu y'o kɛ bundeli kɛra sani dugu cɛ Nigeria jamana surasiya fɛ ni ka laban ka Nigeria surasiya bila ka don dugu ma Benin jamana kɔnɔ ka Patrice Talon ka fanga lakana o b'a jira k'a fɔ ka Patrice Talon ka fanga to farati la Benin Emmanuel Macron ye laseli min kɛ bɔlɔlɔ kan k'a fɔ Nigeria jamana ɲɛma Bola Tinubu ye a k'i hakilina tigɛ
lakanabaliya min bɛ a ka jamana kɔnɔ ni o kɛ mɛ sababu ye ka ni jamana ɲɛma Donald Trump fɔ ɲɔgɔn kɔ Ameriki jamana kɔnɔ. Ni Donald Trump ko ni a ma chrétien diinɛ tigilamaw lakana cogo ɲini ko a laban bɛ don ni mugu ni kisɛ ye a nɔfɛ ka chrétien diinɛ tigilamaw lakana cogo ɲini ko Emmanuel Macron ma bɔ k'o fɔ kunfɛ nin b'o sɛmɛn diya. Patrice Talon de y'a ɲini Faransi jamana ɲɛma fɛ a k'a dɛmɛ. CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛnɛ olu farala ka ɲini Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron fɛ. CEDEAO tɔgɔla nin bɛɛ lajɛlen y'a ɲini Emmanuel Macron fɛ a ka Patrice Talon ka fanga kisi cogo ɲini. Koko in kɛ kuma y'a sɔrɔ Benin jamana surasiya ɲɛmaaba General Fructueux Gbagyi di o yɛrɛ bɛ Faransi faaba la Paris. A kɛra sababu ye u ka kuma ɲɔgɔnya bonya Benin jamana surasiya ka dɔnta ka wuriyali kan. Desanburu kalo tɛmɛnen Niger jamana ɲɛma General Abdraman Tiani y'a jira k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma a bɛ ka surasiya dagayɔrɔ dɔ labɛn Nigeria ani Benin ka Niger jamana basigi tiɲɛ. Capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso jamana kunna o fɛnɛ kun y'a jira k'a fɔ Benin jamana kɔnɔ surasiya dagayɔrɔ fila labɛn bɛ Faransi jamana fɛ ye Burkina jamana kama. Nka Benin jamana ɲɛmaw ni Faransi jamana ɲɛmaw kun y'u cɛ kuma la k'a fɔ olu ka surasi tɛ Benin jamana kɔnɔ. Emmanuel Macron ka lakana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen force spéciale mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ Benin faaba la Cotonou k'u bana mini Patrice Talon ka fanga ni bini cɛ o k'u kɛ cogo bɛ maa kɔnɔ wa. Congo Kinshasa kɔrɔyanfa fɛ mugu mankan ma se ka da Mamurulen jakulu M23 ni Congo Kinshasa kɛlɛcɛw cɛ. Dɔ de bɛ ka fara mankan kan. Mamurulen jakulu M23 a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ a bɛ kɛlɛ bilennen na ni Congo Kinshasa surasiya ye. Congo Kinshasa surasiya min dɛmɛ bɛ Burundi surasiya fɛ. N'a ma ɲɛ ko Burundi ni Congo Kinshasa fɛnɛ bɛ danna o yɔrɔ in na ye. I n'a fɔ ani Rwanda jamana bɛ danna cogo min. Mamurulen jakulu M23 min dɛmɛ bɛ Rwanda kɛlɛcɛw fɛ. U bɔra Kamanyola o ye dugu ye furanjɛrɔ u ma gwɛlɛya sɔrɔ. Congo Kinshasa kɛlɛcɛw ni Burundi kɛlɛcɛw dagangun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o bɛɛ bina kelen kelen Mamurulen jakulu M23 ɲɛ tile damadɔ kilomètre 50 ɲɔgɔn na Mamurulen jakulu M23 a ye yɔrɔ caman de minɛ Burundi ni Congo danjɛ yanfanw fɛ Luvungi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Congo Kinshasa surasiya ni Burundi surasiya Mamurulen jakulu M23 y'u kɛɲɛ. Bibi na Mamurulen jakulu M23 kɛmɛ ka bisimila minɛ Luberizi surasi dagayɔrɔ dɔ la ani Sange fanfɛlaw la yani Uvira cɛ. Uvira yɛrɛ min ye duguba ye sa ni marabolo ɲɛmaya so don ka sabu kɛ kabini Bukavu bina Mamurulen jakulu M23 tɛgɛ Uvira in de kɛn bɛ marabolo ɲɛmaya so ye sa Congo Kinshasa ma ɲɛmaw bolo. Kunnafoni dɔw bɛ ka nana ye k'a fɔ o Uvira fɛnɛ bira Mamurulen jakulu M23 tɛgɛ. O de y'a to Burundi jamana ɲɛmaw ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan. Desanburu kalo tile 8 tɛmɛnen Burundi dugubala Gitega ministre min bɛ Burundikaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Burundi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɔɲɛ ɲɛnabɔw ma Edouard Bizimana a y'a da lasigidenw tulo ka Burundi jamana kɔnɔ u ka jamanaw tɔgɔ la k'a fɔ bibi na Mamurulen jakulu M23 laɲini min bɛ a la a dɔn bɛ Uvira min ye duguba ye k'o minɛ ni ka laban ka u ɲɛsin Fizi fɛnɛ ma ani Kalemi yani desanburu kalo tile 25 Noël cɛ u ka se k'o dugu fila fɛnɛ minɛ. Rwanda jamana ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ye bɛnkan dɛgɛnɔ bilalen sɔsɔ ka ban. Bɛnkan min dɛgɛnɔ bilala desanburu kalo tile 4 Ameriki duguba la Washington na Donald Trump fɛ yen ko Congo Kinshasa jamana ɲɛmaw ye a bɛnkan sɔsɔ ka ban. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Rwanda ministre min ɲɛsin bɛ Rwanda ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma. A ko Congo Kinshasa ma ɲɛmaw bɛnkan tɛgɛnɔ bilalen ma hali dɔgɔkun sɔrɔ o ka sin ka sɔsɔ a fɛ k'o tɛ sɛbɛko ye. Ko bawo ko degun bɛ Congo Kinshasa kɔrɔyanfa denw ka lakanabaliya sababu la wa a bɛ kɛ sababu ye ka farati fɛnɛ ɲɛsin Rwanda jamana ma Congo Kinshasa ni Rwanda danjɛw la. Rwandakaw ka ministre y'a jira k'a fɔ Congo Kinshasa tuma min na ni u bɛ sigikafɔ la Washington Ameriki duguba la ko Congo Kinshasa ma ɲɛmaw y'u can k'u jɔ k'a fɔ u tɛ mugu mankan da kɔrɔyanfa fɛ yɔrɔ minnu minɛna Congo jamana la Mamurulen jakulu M23 fɛ ko fɔ u ka bɛɛ lajɛlen lasegi jamana mɔ. Rwanda ministre y'a jira k'a fɔ Congo Kinshasa kɔrɔyanfa fɛ Congo kɛlɛcɛw ni Burundi jamana kɛlɛcɛw de fara mɛ ɲɔgɔn kan ye. Wa ko kuma bɛɛ dugu minnu bɛ o fanfɛlaw la ma nana ma sumanenw ka taa Rwanda yanfa fɛ ko olu de bɛ ka fa olu de bɛ ka jogi
Congo surasiya ni Burundi surasiya fɛ tɛgɛ nɔ bila kɛlen ko bɛnkan sɛbɛn la tile 3 Congo Kinshasa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi kɛtɔ k'i dantigɛ jamanadenw ye a y'a yira k'a fɔ i jiginna Rwanda jamana la bɛnkan min tɛgɛ nɔ bilala décembre kalo tile 4 ko Rwanda jamana bin bɛ k'a sɔsɔ ka ban fan fila kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jɛ a k'i ko yen nɔ. RSLA jamana ɲɛmaw ni Amérique jamana ɲɛmaw ma kuma Volodymyr Zelensky ka kɔsa in na laseliw kan n'o ye k'a fɔ i labɛn bɛ ka kalata labɛn Ukraine jamana kɔnɔ. Kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ RSLA jamana ɲɛma Vladimir Poutine ka kɔrɔsigi de da n'o ye Dmitry Peskov ye a kɛtɔ ka RSLA kunnafonidi sira tasi kunnafonidilaw ka ɲiningali jaabi yala kɔsa in na Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ye dantigɛli kɛ k'a fɔ a labɛn bɛ ka kalata labɛn Ukraine jamana kɔnɔ yala surunani donba minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla yala RSLA jamana ɲɛmaw ni Amérique jamana ɲɛmaw kumana kalata in kan Ukraine wa. Dmitry Peskov Vladimir Putin ka babu sendigi y'a yira k'a fɔ olu ni Amérique jamana cɛ kuma ɲɔgɔnya la u da ma se Ukraine jamana kalata ko kuma mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ye o min fɔ a ma biladɔnniya k'a fɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ a labɛn bɛ ka kalata labɛn Ukraine jamana kɔnɔ wa ko yɛlɛma kan ka don wasabilo sariya se dɔw la min bɛ se ka to lakana bɛ se ka bonya Ukraine jamana kɔnɔ kalata kuma jango kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna surasiw ka se ka kalata u fɛrɛlen Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky ko a b'a ɲini Amérique jamana ɲɛmaw ni Nazarala jamana ɲɛmaw fɛ u ka fara Ukraine jamana ka kalata min bɛna labɛn Ukraine jamana kɔnɔ a ka se ka lakana. RSLA jamana halala nafolo minnu bɛ Nazarala warisow la k'u kumaniya RSLA jamana mɔ ni ka laban k'u ta k'u labara Ukraine jamana jɔli la kura ye farati da don nin ye Italikaw ka minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Itali ni Nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw mɔ ko Tommaso Foti kunnafonidi dɔ senfɛ ani kunnafonidi sira stampa cɛ Itali jamana kɔnɔ a ko bawo sigikafɔ minnu bɛ senna bi Nazarala tɔma Union Européenne jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ RSLA halala nafolo labarali kunga Ukraine jamana kɔnɔ u y'a sigikafɔ ni diɲɛ seleke naani sariyaw minnu zanga ni ɲɔgɔn ye a sigikafɔ si ni diɲɛ seleke naani sariyaw ma se ka taa ni ɲɔgɔn ye u ko min ma ko droit international ko a b'o sɔsɔ Itali minisiri ko a ka kan an ka ko kɛtaw politiki binak'u kan u ka tɛngu diɲɛ seleke naani sariyaw la bawo diɲɛ seleke naani sariyaw kɛ mɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen danbara ni min ni diɲɛ seleke naani sariya sigilenw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ an k'o bila bawo anw de ye a tɛgɛnɔ bila a sɛbɛnnen kɔ ko ni dun ye RSLA halala nafolo labarali ko lajɛ i bɛ se k'i ɲɛtugu kɔni k'a kɛ nka sini mɔ e de tɛ se k'i ɲɛ jɔ maa ɲɛ na k'a fɔ nin diɲɛ seleke naani sariya se in de kɛ mɛ k'a daga ye i k'a kɛ Itali minisiri ko bi Nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw minnu bɛ k'a fɔ ko RSLA jamana halala nafolo ka taa k'a labara Ukraine jamana la a ko mankanba min filɛ nin ye senna Ukraine ni RSLA cɛ yala Nasaраlatɔma Union Européenne a jamanaw jɔyɔrɔ yera a la wa a ko a dun ka kan Nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw jɔyɔrɔ kun ka ye ko bawo Amérique jamana ani Nasaраlatɔma Union Européenne ka jɛ Nasaраlatɔma Union Européenne man ka ye kɔ kan a ka kan Amérique jamana ni Nasaраlatɔma Union Européenne ka ye kundina kelen na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɔsa in na Nasaраlatɔma Union Européenne bolofara Commission Européenne ni a ɲɛmaaya bɛ musolaka bolo ko Ursula von der Leyen ale kun y'a yira k'a fɔ RSLA jamana halala nafolo min bɛ u ka warisow la n'a bɛ taa euro wari miliyari 200 ni miliyari 10 na k'u k'a ta k'a labara Ukraine jamana na k'a kɛ juru ye Ukraine jamana na san 2026 ni san 2027 cɛ ka Ukraine jamana jɔ a kun y'a ɲini Nazarala setigi jamanaw fɛ hali minnu tɛ Nasaраlatɔma Union Européenne jamanaw ye u ka fara u ka hakilina in na ka ko in kɛ nka ko in kɛ man di bawo Belgique jamana ka fara Nazarala jamana wɛrɛw kan olu kɛmɛ k'u banaminɛ ani kɛli cɛ wari in yɛrɛ bɛ wariso min na Belgique n'a kɛra tafɛn ye ka bɔ o wariso la Belgique jamana bɛ tɔnɔ min sɔrɔ wari in labaratɔ a yɛrɛ mɔ bawo n'i ye wari bila wariso la n'i ma s'a mɔ a bɛ tɔnɔ de kɛ ni wari in tora ka ta ka bɔ Belgique wari maraso la Euroclear a n'a kɛ i n'a fɔ Belgique jamana ka sigi a sen sabara kɔnɔ o tɛ se ka bɛn Belgique jamana ma o kɛmɛ k'i banaminɛ ani kɛli cɛ Italie jamana fɛnɛ na de filɛ nin ye a jira k'a fɔ a bɛ diɲɛ seleke naani sariyaw sɔsɔ
Venezuela jamana ɲɛmaaw ko u bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Resila jamana ɲɛmaaw ma u ka kɔsa in na laseli la mankan dɔ kun ka min bɛ u ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump cɛ. Venezuela kaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Venezuela ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Ivan Gil Pinto laseli dɔ la bɔlɔlɔ na sira fɛ Telegram a ko Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro tɔgɔ la jamana den bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Resila jamana ɲɛmaaw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minisiriso min bɛ Resila n'a ɲɛsin bɛ Resila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o babu sentigi muso Maria Zakharova ye a jira laseli dɔ senfɛ k'a fɔ Resila jamana a ɲɛ bɛ fɛn min natɔ la Venezuela yanf'a ka fɛn ɲuman dɛ ka bɔ Ameriki jamana jɔrɔ ko Ameriki jamana dɔ mɛ ni fɛn min ɲɛ ka taa bi mɔɔw kan k'ale bɛ k'o de dabali tigɛ ka ɲɛsin Venezuela jamana ma. Venezuela jamana minisiri Ivan Gil Pinto bɛ ka o de kuma bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Resila jamana ma. Maria Zakharova Resila minisiriso babu sentigi ko Resila jamana ɲɛmaaw hakilina ye min ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka segin a kɔ fɔɲɔgɔnkɔ min filɛ ani Venezuela cɛ a kana to u ka ɲɔgɔn sɔrɔ mugu ni kisɛ la bawo ko n'a kɛra kɛfɛn ye a laban bɛ Ameriki jamana gun bɛɛ lajɛlen de nɔɔni jamana o jamana bɛɛ n'o ni Venezuela ka surun kɔnɔ in na ye a b'o bɛɛ basigi tiɲɛ. Yɔrɔ bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na laseli nata aw ni Mamadu Ben Sherifo Sumano de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ne bɛ kan bɛ di aw ma diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ.